k'u sɔgɔlen to dɔnni bulonba la. Alahu akibaru. Baro, an bɛna fɛn caman tama ka bɔ wo kɔnɔ. K'a di an balimaw ma mun bɛ kɛ kabako ye. Baro, n'i ye dɔw ɲininka, u b'a fɔ ka dɔnni tununna. Walahi, o dɔw b'o Wa fɔ. dɔw yɛrɛ ye dɔnni lagosi koyi. Baro, k'a sɔrɔ dɔnni a bɛ yen, a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ, a bɛ Walahi, yen. walahi, walahi. Baro, dɔnni bulonba de kɛra sababu ye ka se ka maliyɛnw bɔ dibi la. Ka se ka diɲɛ maa bɔ dibi la. Baro, ka se ka kobaw kari. Baro, n'Ala sɔnna a ma, mɔgɔw k'u sɔgɔlen to yen. Baro, dɔnni yɛrɛ ye fɛn min ye, an bɛn'o lamaga k'o di mɔgɔw ma diɲɛ Insha kɔnɔ. Insha Allahu. Fɛn min bɛ yen n'a ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ tuguni. Baro, o kɔnɔna na, n b'i sɔn fɛn dɔ la bi. I n'a fɔ Bariku ye layidu mun ta k'a b'a di. Baro, n b'i da ni fɛn saba ye bi. Bilahi Ala, a tɛ cɛ fewu. Allahu akibaru. Baro, n'i y'a kɛ, a bɛ kɛ de. Ala Allahu bɛ sɔn ma, a tɛ Allahu kɛ. Akibaru, Allahu akibaru. Baro, ne dɔnni dɔw dati banna de. Allahu akibaru. O de ye moriya dɔ jibila, dɔnni dɔw bɛ yen, olu jinɛw taara de. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Baro, dɔnni minnu bɛ yen, n'olu jinɛw bɛ balo la. Baro, o dɔnni o tɛ bɛɛ bolo. O kumana, n bɛ dɔnni mun d'i ma bi, a jinɛw bɛ balo la. N'i y'a kɛ bi, i b'a kɛ bi, n'i y'a kɛ bi, i b'a ye bi. Baro, a Allahu tɛ ak kɛ fewu. Dɔnni. An bɛ Baro, k'i n'a lamɛn. kɛra, mɔgɔw ka aimer, u ka partager. Baro, n'a bɛ kɛ, mɔgɔw ka bɔ Facebook kuma dɔnni bulonba kan, bilahi, baro, i kana n wele a la tugun. Allahu akibaru. N'o i kana n wele a la tugun. Kos Bilahi, n'a bɛ kɛ, ne tɛ kuma dɔnni bulonba kan tugun. Allahu akibaru. Baro, Dɔnni. Cɛ dafɛn mun, Ala y'a kan ja. Wa Ala y'a kumakan bonya. Wa n'a kulela dafɛn fitininw cɛ la, a bɛ dɔn. Baro, dafɛn fitininw cɛ la, ale kasikan bɛɛ b'a dɔn. O ye fɛn jumɛn ye? O ye kami de ye. Baro, o kami, Ala y'a kɛ dannifɛn de ye, kabakoba. Baro, kami bɛ wari di mɔgɔ ma, bilahi. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Baro, kami fan. Baro, n'i y'a dɔn, i t'i kɛ fantan ye tugun. N b'a d'i ma sisan, n'i y'a kɛ, bilahi, fo ka taa buru fiyɛ, i tɛ wari ɲini maa fɛ. Allahu akibaru. A kami fan ɲini. Sini sɔgɔma, i k'a bila i kɛrɛfɛ. Baro, ne dugu jɛra, taabu den mun bɛ kɛ ɛnza. A bɛ ci kelen, fila, kelen, fila. Baro, a lamɛn dɛ. Ɛnza, a bɛ ci kelen, fila, kelen, fila. Baro, i b'a den 16 ci kamifa kan, a den 16. Sept fois. I b'a ci kamifa kan. Baro, i bɛ kamifa, i bɛ sɔrɔ k'i hami da kan: Ala ma ye ne sɔn wari la, Ala kɛ n sɔn wari la, maa mɛ sɔn wari la, Ala kɛ n sɔn wari la. Baro, i ka bila barada kɔnɔ, a tɛ balabala. N'a balabalala, i k'i hami da kan n'i ka wariko ye. Baro, a dun. I ka taa bara bila sira la. Baro, bilahi, ne b'a f'i ye, hali n'i donna kaburu kɔnɔ, i bɛ wari sɔrɔ. Allahu akibaru. A tɛ kɛ fewu, n'i y'a kɛ, i b'a ye, a tɛ sɔsɔ fewu. Ɛ bari, muso gana ka ca sisan kojugu. Muso ganaw ka fura d'a ma, u ka se ka furu sɔrɔ, ani cɛ gana ka ca. N b'i furu d'i ma. Bulonba yɛrɛ t'a fɛ fɔlɔ, n bɛ deli ka dɔnni mun ɲanti, n b'a di furu la. Allahu akibaru, an bɛ k'i Mɛ lamɛn. Bɛɛ k'a ta k'a lajɛ, n bɛ tile 7 de di mɔgɔ ma a la. Ɛ laturuden dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma ko Musa. Laturu bɛɛ de bɔra ale la. Baro, i b'i jija, i b'a sɛbɛn sɛ 100. Baro, i b'a ɲami jabi la k'a da i sen na. Baro, hali n'i y'a da i ka sɛ sen na, a bɛ cɛ sɔrɔ, kuma tɛ hadamaden ma. Allahu akibaru. Baro, o b'o kɛ. Baro, o tɛmɛnen kɔfɛ, a ne furuko kelen na tuguni, turabuden dɔ bɛ yen kɛ Badara. Baro, Badara ci siɲɛ 4. Baro, i k'a kɛ baga, i k'a b'i kunna, tile 7 i bɛ furu sɔrɔ. Ne ko garisɛgɛ telimani bɛ yen wa? Telima telimani. K'a kɛ sisan k'a ye sisan. Sisan ka jɛ, an filɛ yɔrɔ min na sisan, k'a kɛ sisan k'a ye sisan. K'a kɛ sisan k'a ye sisan, n b'a d'i ma. I b'a dɔn, adama de ye turabuden ye, turabu mun d'an ma turabu so filanan na. Wa adama ye turabuden de ye, tasuma de don. Tasuma mun don, yeelen de don, yeelen. Cɛ bɔra a la, muso bɔra a la. Baro, a ma da la gansan na ka adama don koyi, bari cɛ ni muso, o de bɔra ale la. Baro, n'an ko dɔnni bulonba, an kan k'a fɔ k'a wɛrɛ, a bɛ faamu cogo min. Baro, dɔnni bulonba, don bɛna se Facebook a bɛ kɛ premier du monde, premier puissance. Wallahi, wallahi, o bɛ kɛ. Parce que mun don, Wallahi. Mun bɛ d'a kan, kanu t'a la fewu. Baro, ni mɔgɔ bɛ dulokiba la, taa suguba la. Baro, n b'a d'i ma, n'i y'a kɛ sisan, i b'a ye sisan. Kosɛbɛ, kosɛbɛ, an bɛ k'i lamɛn. Komi ne y'a kɛ, a don ne ye 70,004 de sɔrɔ. Allahu akibaru, bari. Bilahi, Ala de ye seere ye. N kɛ i b'a ye a bɛ cɛ pewu. Inshallah, an bɛ k'i lamɛn. Ɛɛ Adama, papier jɛman ɲini, i ka Adama kelen ci a kan. Adama bɛ ci kelen, fila, fila, fila. Baru, i ka briquet mɛnɛ ka bila la. Baru, i ka a muguni ti bɔ, i k'a kɛ k'i tɛgɛ kɔnɔna jɔsi. Hali n'i ma baara kɛ, dɔ b'i sɔn. Allahu akibaru. Baru, bɛ wuli bali dama dɔ d'i ma, bilahi Ala, ne yɛrɛ sigi b'a kan, ne yɛrɛ bali, ne sigi b'a kan. Kangalanga ki. Ne yɛrɛ sigi b'a kan, bilahi Ala. Ne Ala cɛ, Ala de ye n bere. Adama, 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 Adama. Minnu bɔ k'u dɔw d'i ma, i b'a kɛ i b'a ye. Inshallah, an bɛ k'i lamɛn. Ɛɛ, sini sɔgɔma, n'i wulila, labuden dɔ bɛ yen, i ka ba da, a bɛ ci fila, kelen kelen, fila, fila, kelen kelen, fila. Olu a den naani ci papier kan. I ka briquet, i k'i hami d'a kan, i ka briquet mɛnɛ ka bila la. Olu, i ka a mugu kɛ k'i tɛgɛ kɔnɔna jɔsi. Bilahi Ala, hali ni ma wa, hali ni ma baara kɛ, dɔ b'i sɔn. Allahu akibaru. Olu, labuden dɔ bɛ yen, ka Mamadu, ale tɔgɔ d'a ma Ala kira de la. Bilahi, sini sɔgɔma, a den 102, a ci wala sanfɛ. Olu, i ka nasi bɔ, i k'i tɛgɛ bɔ a la. Olu, ni ka na Ala bonya na, n'i ma baara kɛ, i bɛ wari sɔrɔ. Allahu akibaru. Bilahi, n y'a f'i ye dɛ, a daminɛ la, mɔgɔw b'a kɛ n'u y'a ye. Olu, dɔnni bulonba tɔgɔ bɛ taa yɔrɔ la, a bɛ sigi ni yɔrɔ min. Olu, e mago bɛ cɛw de la minnu b'a fɔ a bɛ kɛ sisan, a bɛ kɛ sisan. Wallahi, wallahi. Olu, i mago bɛ cɛw de la minnu bɛ se ka ko kɛ n'a bɛ kɛ. Wallahi, wallahi. Olu, n b'o d'i ma, i b'o kɛ, i b'o ye. Inshallah, Adama. Mangoro bulu. Ɛɛ, sini sɔgɔma n'i wulila, mangoro bulu lajɛ. I ka Adama kelen ci a kan. Ɔhɔ, i ka sɔrɔ Adama bɛ ci kelen, fila, fila, fila. I ka sɔrɔ ka na ji kɛ seau kɔnɔ. I ka sɔrɔ ka mangoro bulu kɛ k'a cɔngɔ ji in cɛ la seau kɔnɔ. Olu, i ka ɲagali tɔmɔ ka bɔ a la, i k'o bila kɛrɛfɛ. Ji tɛ, i ka ji ko a la. Ɛɛ, mugu ni ɲagali tɛ, i k'a bila tasuma na, i k'i tɛgɛ jɔ a kun. Bilahi, Ala ye kuranɛ de da. Ala ko k'an ka kale fɛn fɛn min ye kɛ, n'i y'a kɛ, bilahi, i b'a ye. Bari. Baru. Ɛ, nin ye an balima dɔ ye. Ɛ, i ka dɔrɔmɛ kelen ni a y'o ta, ɛ, dɔrɔmɛ 5, dɔrɔmɛ 5. kosɛbɛ kosɛbɛ Donc maaw ka lahalaya tɛ kelen ye. A ko ale y'a ta ni nafolo ko de tiɲɛna, a ma nafolo sɔrɔ a la. Ɔ, maaw ka lahalaya tɛ kelen. Yalima ko sababu jumɛn b'i bolo k'a fɔ a ɲɛna n'a bɛ se ka min kɛ, min bɛ se ka kɛ nɔgɔya bɔda ye ale fana ye wa? Wala, sisan, bari mɔgɔw ka ko tɛ kelen. Dɔ bɛ yen, n'i y'i tɛgɛ fɔ bɔgɔ la ka d'o ma, a bɛ kɛ. Bari dɔ bɛ yen, n'i ye fɛn bɛɛ d'a ma, a tɛ dilan. O bɛ yen. Dɔ ko ko ju bɛ faso kɔnɔ. Dɔ ko ko ju b'a yɛrɛ la. Dimo b'a fɔ cogo min, dɔw ko ko ju bɛ u bange yɔrɔ la. Wa dɔw ko ko ju bɛ u ka dugu kɔnɔ. Wa balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, dɔw ko ko ju bɛ yen. Mais n bɛna mun d'ale ma, a b'a kɛ sini. Allahu akibaru. Sini na, ayi, an ka sini to, a b'a kɛ su in na. Sini lasara, a b'a jaabi ta. Allahu akibaru. A tɛ cɛ fewu, a tɛ cɛ fewu. Aa, dɔnni. Bilahi, a tɛ cɛ. Ɔhɔn, Adama. A tɛ yɛlɛma fewu. Adama. Adama don, a bɛ taabu so filanan na. A bɛ ci kelen, fila, fila, fila. A k'a ci bɔgɔ la sisan. Sept fois. Siɲɛ 7. A k'a bɔgɔ cɛ k'a kɛ ji la, a ka taa ko. N'a ka d'a ye, a kana baara k'a si kɔnɔ. Sini lasara, n'o y'a sɔrɔ wari ma d'a ma, ne ka dɔnni tɛ. Bari, an bɛ ka bi ta bila, bari. O diyara n ye. Kuma ɲɛna kosɛbɛ, Ala ka barika don a la. An bɛ tinbo fɔ, an bɛ tinbo fɔ sɔnni an ka bɔ. Merci, i bari, bɛɛ ka i abonné.